sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. An nisɔnjalen do k'aw lasɔrɔ bi alamisa don novembre kalo tile 16 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bi o de ye ninnu ye. Politikitɔn minnu bɛ Mali la olu dɔw ye u hakilinata fɔ Mali welemasegi tabaw olu ka seli la Kidal marabolo kɔnɔ. Alsa malidenw b'a la k'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni Mali finitigilakaw olu ka seli ye Kidal marabolo kɔnɔ tarata don. O nasira la sɔgɔmada in na an bɛna taa Gawo ale ni Segukaw fɛ yen nɔ. Ivoire jamana kan wasablon ɲɛma kɔrɔ Guillaume Soro ale ka kɔsegini kana u ka jamana kɔnɔ o yelen do cogo di Ivoire jamanaden dɔw fɛ. Sɔni an bɛna jaabi sɔrɔ o ɲininkali la bi kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛna kuma dengue bana kan min yelen do Kayi ale ni Bobojulaso. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi alamisa don novembre kalo tile 16 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Maliden dɔw b'a la k'u ka nisɔndiya yira halisa ka kɛɲɛ ni Mali welemasegi tabaw seli ye Kidal marabolo kɔnɔ tarata don. Fɛn min ye Gawokaw ye olu ma to kɔ ni nisɔndiya in yirali la. An ka lasigiden Bubakar Ture ka bɔ yen nɔ ale ye fasirika koɲɛ kan. Amunadu kɔnɔ ka maaw ɲininka n'u hakili ye an sera ka min sɔrɔ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bi ye kunnawolo don ye, bi ye nisɔndiya don ye, nka bi ye miiri don fɛnɛ ka sababu kɛ ɲani an ka se bi ma a bɛ san 10 bɔ Mali finitigiw u tɛ Kidal kɔnɔ. Jamanadenw ka se ka faamu ka fɔ ko Mali bɛ Kidal kɔnɔ bi bɛɛ ka hɛrɛ de don maintenant hɛrɛ min don a kan ka taa ni bolo fila min ye o kan ka kɛ ni sababu min ye o ye attention ye o ye an ka se ka an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ hali bi an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que Mali in ka se ka sabati parce que Kidal fana u y'an ka do an do ye n'an bɛnkɛw t'u la an dɔgɔninw b'u la an ka faw b'u la an ye ɲɔgɔn furu quoi donc mɔgɔw bɛ taa kɔrɔyan fan fɛ dɔw bɛ taa Libin fɛ donc an bɛɛ kelen hali bi an ka ɲɔgɔn bolo minɛ pour que jamana min do min ye Kidal ye mɔgɔ bilenman minnu bɛ yen olu fana y'an do ye maliyɛnw do olu bɛ u ka acte de naissance kan Mali fana dugukolo de do. Kɛlɛ mun mɛnna an ma se ka sɔrɔ an bolo mais bi kɔni Mali y'a sɔrɔ a bolo la mais ala ka kɛ u ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ ka kɛlɛ dabila mɔgɔ bɛ kɛlɛ daminɛ mais i t'a dɔn a bɛ ban yɔrɔ min na mais comme u sera ala ka u se ka kɛ Kidal kɔnɔ a ma kɛ basi ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'u kɛ ka taa ɲɛ. Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Bubakar Ture. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Alisa ka kɛɲɛ ni nisɔndiya yira ye ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma minnu sera Kidal Segukaw fɛ yen nɔ olu fana bɔra ka bɔlɔnw minɛ kunu tilegan fɛ. An ka Jeni Albert lamɛn ka bɔ Segu. Ka sanga ni Mali wolomasiri tabaw ka doni ye Kidal Segukaw bɔra ka nisɔndiya ani u ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin Mali cɛfini tabaw ma. Abubakar Sidiki Mɛnta ale ye taamaden dɔ ye. Nisɔndiya min bi jamanadenw na bi a b'i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ kɛn bɛ ka jama tɔmɔ a yɛrɛ ka bulonda la
an kun tɛ da ka miiri ni fɛn min ye fɛn min kun bɛ Mali ko la wallahi a dogolen tɛ Maliyɛn la. Nin tamakɛlaw ka nisɔndiya bɛ Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kofɔ Kidal ko la Amadu Sila. Depuis Mali kɛra Mali ye Kidal ma deli k'a kɛ Mali ta ye ni sɛyina tɛ Ala ni an ka armée sababu ka armée fo ka armée tanu foyi tɛ fɔ bi sɔrɔdasiw alhamdulilayi arabil alamin Kidal kɛra anw ta ye. Binta Dansogo ale fana tun bɛ nin taama na min fana b'a ka nisɔndiyaw fɔ kosɛbɛ. An yɛrɛ bɔra ka fara an balimakɛw kan ka an ka nisɔndiya yira ka sanga ni Kidali minɛni ye. Armée donna Kidali kabini dugu jɛra ne yɛrɛ a nisɔndiya fɛ ma se ka hali dumuni kɛ. Cɛsiri tɔ bɛ kɔfɛ halisa Ala k'a nɔgɔya an ka faamaw ye. M5 RFP sifinnakaw tɔgɔ la Mamadu Sema Kebe ale y'a jira k'a fɔ nin taama bɛ olu ka ɲagarili kofɔ Mali armée ka nin sebaya sɔrɔ kan. Bi Segukaw bɔra kungilenna kelen hakilila kelen taabolo kelen waati tɛmɛna san 10 kɔnɔna na o y'a sɔrɔ Barikani b'an fɛ Takuba b'an fɛ G5 Sahel b'an fɛ MINUSMA b'an fɛ yan nɔ n'u bɛɛ cɛ bayirikaw de ye. O Kidali bi armée malienne min n'a a fɔla kunu ka se bi ma o kumana vive l'armée malienne o taara daraka dun Kidali ka kilela dun yen nɔ ka surafana dun yen nɔ k'a sɔrɔ maa si ka dɛmɛ tɛ. Segu mara ɲɛmaw diinɛtigiw ani laadatigiw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin taama senfɛ wa jɔnjɔn belebele min ye ciwara ye o dira Segu mara ɲɛmaa ma. Lajɛ belebele fana bololalen don Kari Nata Segu yan. Jeni Albert VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan wasabulon ɲɛma kɔrɔ Guillaume Soro min ni ale yɛrɛ kuntalen do taamana kabi san 2019 waati a ma mɛn kosɛbɛ a ye kunnafoniyaw cari k'a fɔ ko a bɛna segin kokura ka na u ka jamana kɔnɔ. Guillaume Soro ka nin kɔseginin ka na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o yelen do cogo di Ivoire jamanadenw yɛrɛ fɛ. An ka maa dɔw hakilinata lamɛn minnu ye ɲɛfɔli kɛ an ka lasigiden Ale Amonci ale ka kuma galama la. Ni Soro jom dola dugu kɔnɔ kɛlɛ bɛna ban ale ni le président Alassane Dramane Ouattara wa kɛlɛ bɛna ban puisque Soro jom bɛ dugu n'a den ye Ivoirien de fana dɔw ye sabali ka Soro jom to a bɛ don dugu kɔnɔ ka kɛlɛ ban sisan si tɛ mɔgɔ la o dɔw a ye sabali ka kɛlɛ ban sisan kɛlɛ man ɲi a ye sabali ka Soro jom a y'a to a bɛ don kɛlɛ bɛ ban. Faut que o bɛ justice kɛ voilà faut que justice bɛ kɛ parce que bɛɛ t'u ka justice kɛ fɔ dɔw yɛrɛ sala. Bago ka kɛ Blegude ka kɛ Siaman yɛrɛ ka kɛ dɔw yɛrɛ sala mɔgɔ ma olu lɔ maintenant ale tɛ se ka kɛ ka guerre kɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ bɛɛ tun bɛ sa dɔw bɛ prison la dɔw ya baara tiɲɛ la ka ale bɛ sɔrɔ ka na Côte d'Ivoire ka na sigi Gwanzan ne ma la la voilà ne ma la faut que justice soit faite vous bɛ justice kɛ ni justice kɛla ni justice ka mana a bɛ don kaso la. I ka ye n'an ko an bɛna sigi maya kan ka maya bɔ a tɛna se ka nɔgɔya c'est à dire que n'u k'a to yen a donna fɛn bɛɛ bɛ taa dɔɔni dɔɔni le donc fɛn min tɛmɛna nin ne fɛ kɔni a tɛmɛna ka ban voilà hali i yɛrɛ y'a den n'a ka ko dɔ kɛla a man ɲi i k'a gbɛn n'a ka sabari dari ou bien ni le yɛrɛ k'a to yen a nana du kɔnɔ nin du kɔnɔya kuma lo i ka ye a bɛ se ka sigi k'a fɔ kɛ et puis a bɛ nɔgɔya et puis a bɛ ban. n'a ka lɔ foyi tɛ ale kɔnɔ ni jamana ka ko ye kɔni a bɛ se ka na ka jamana kɔnɔ a ka jamana lo jamana den dɔ lo a bɛ na ani président u bɛ na sigi u b'a fɔ ka bɛn a la quoi voilà parce que a tɛ se ka to jamana kɔ kan fana ni k'a fɔ ko non n bɛ na et puis bon mɔgɔw bɛ siran o tɛ problème ye a ye na a bɛ na sigi a b'a fɔ a bɛ bɛn a la a bɛɛ ye jamanaden dɔ le ye voilà a bɛ sigi k'a fɔ ka bɛn a la o le ɲɔgɔn tɛ quoi voilà sinon ka to kɔ kan a bɛ to k'a fɔ a bɛ ten n'a bɛ ten a bɛ mɔgɔw lasiran quoi parce que min b'ale fana kɔnɔ mɔgɔw t'o lɔn. Ne ka renforcer ni politique la ni donna président a kana siran même n'u bɛ fɛ k'a datugu mais c'est pour un temps o bɛna ɲɔgɔn faamu et puis Alassane fana c'est un homme a ma compliqué a bɛ se k'a libérer après et puis a bɛ to a ka dugu la c'est important jamanaden o besoin b'a la hali bi o bɛ se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye.
aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. An bɛ segin kokura ka taa Mali la, fɛn min ye Kayi marabolo kɔnɔna na. Dengbana ale yera maa 2 la. Dengbana yɛrɛ ye bana sugu jumɛnw ye? Nin bana in a bɛ laɲɛnɛmaya cogo di? An bɛ don mina ko bi, yala furakɛli jɔnjɔnw b'a la wa? Olu de ye ɲiningali damadɔnu ye minnu kɛra Madame Sisoko ma sako la, min ni ale yɛrɛ ye a koɲɛw bɛɛ lajɛlen dɔnbalajɛ ye ka bɔ Kayi Direction Régionale de la Santé la. Ɲiningali minnu tenkuna la, olu kɛra an ka lasigiden Isa Bakari Bacili fɛ. An k'o lamɛn. Madame Sisoko Masako, an b'a fɔ k'i ni ɲantuma. On ni sɔgɔma. Madame Sisoko Masako, dengi n'a bɛ wele ko banaba, mun yɛrɛ don? O dengi bana ye bamanankan na an b'a fɔ ko sumayaba. Bana ni a kɛ komi an ka sumaya tɔw bɛ cogo min na, mais ale kolo ka gɛlɛn. A bɛ mɔgɔ minɛ cogo min na ani sumaya minɛ cogo o danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin. A yɛrɛ sumaya furakɛli tile 3 ye. A mɛnnen bɛ tile 5 ye. I b'o kɛ k'a ban, ale farigan tɛ taa. Ale bana n'a y'i minɛ, i fari bɛ kalaya, i fari yɔrɔ bɛɛ b'i dimi, i kunkolo b'i dimi, i senkuruba kolotuguda ninnu olu fana b'i dimi. Ale bɛ mɔgɔ minɛ ten tɔ, caman b'a ye n'a y'o minɛ a b'u kɔnɔ ko sumaya de don, o b'a sumaya furakɛ. Ayiwa, mun yɛrɛ de b'a sababuya maaw la? Bana ni soso de ye bana bila mɔgɔ la, mais soso min don mɔgɔw kana siran, ani an ye soso min bɛ an kin sufɛ kelen tɛ dɛ. Ale ye soso ye finman ni jɛman, dɔw b'a ko réel sosoni, dɔw b'a ko muruntinin, mais ale ye finman ni jɛman de ani soso min bɛ sumaya bila na an'o tɛ kelen ye. Bana ye soso yɛrɛ sosoni de b'a bila mɔgɔ la, finman ni jɛman ni. N'a sɔrɔ ni banakisɛ b'o soso in na dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye a bɛ se k'a bila mɔgɔ la. N'a bɛ ne la ani n'a bɛ e la, est-ce que n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na o b'a to a bɛ ne minɛ ten wa? N'a ye mɔgɔ minɛ k'a kɛ i n'a fɔ bana tɔ ninnu Ebola ninnu ni Covid ninnu ko n'a y'i minɛ k'a bɛ ne minɛ, ayi, fo soso ka e kin. Ni soso ye kin sisan nɔ, o la soso ka tila ka ne kin sisan nɔ, o la ne bɛ se ka sɔrɔ. Mais k'a fɔ k'an gɛrɛla ɲɔgɔn na dun fana, ayi, o la ale kɔni an tangala ye kɔni soso in de bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma mɔgɔ fɛ. A bɛ furakɛ wa? Bana in bɛ furakɛ fo ka ban pewu, n'i kɔnna a ma. Parce que an ka ladala ko ye min ye, ni bana y'a minɛ an tɛ kɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona. An b'a fɔ ni fari mana kalaya, an b'a fɔ ko an bɛ paracetamol ta min b'an fari sumaya, ou an bɛ taa sosonin ta min b'an fari sumaya. Mais a ka kan an ka se dɔgɔtɔrɔso la, an k'a dɔn joona n'a sɔnna ni taamasiyɛn ninnu na, an ka se dɔgɔtɔrɔso la joona walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn sumayaba in de don ou an ka sumaya kɔrɔlen de don, n'o y'an ka palu ye, an b'a fɔ an ka tubabukan na ko palu. Sinon bana in bɛ furakɛ, ni kɔnna ma joona bana in bɛ furakɛ. Est-ce que ni maa ye ten cogo la, i bɛ se k'a fɔ ko banaba in bɛ a la? I tɛ se ka mɔgɔ ye k'a fɔ ko karisa ko an sigira ko ni sumayaba b'a la, ayi, o tɛ se ka dɔn. Fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ laboratoire la ka tigilamɔgɔ jeli ta ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn est-ce que sumaya farigan de b'a tigi la wa ou bien bana sumayaba in ni farigan b'a tigi la, fo k'o faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na. I tɛ se k'a dɔn cogo si la k'ale b'a la. Walasa k'an tanga ma, an kan ka mun de kɛ? An bɛ se k'an yɛrɛ tanga ni sumayaba ma cogo min na, o de ye an ka to ka fini jɛnw don, an ka fini min b'an bolo datugu, minnu b'an sen datugu, an ka so fagalan minnu bɛ soso gɛn, an ka se k'olu an fariw la, u ka so fagalan ninnu minɛ parce que fɛn fɛn bɛ se ka soso gɛn ka b'i kɛrɛfɛ, i bɛ kɛ sababu ye k'o gɛn, ani an ka si sange kɔrɔ, mais ale tangalan gɛlɛya yɔrɔ ye min parce que ale soso an ka sumaya tɔ ninnu, sumaya bana palu ni o soso bɛ kini kɛ sufɛ, mais ale soso bɛ kini kɛ sɔgɔmada fɛ. Voilà, o de y'u danfara bɔ ɲɔgɔn na. Ale bɛ kini kɛ ale tilegan fɛ. Yɔrɔ b'a la murutu ninnu jara, kini kɛ ale tilegan fɛn fɛn fɛ ani sɔgɔmada fɛn fɛn fɛ. Bon ale o la kɔni walasa an bɛ se k'an tagama f'an ka to ka dusu denmisɛnninw kunda yɛrɛ, an ka to ka fini bolojan don denmisɛnninw na nin wagati nin na, ani fini bolo mun b'u bolo datugu, ani minnu b'u senw datugu, an bɛ se k'an tagama o la. O de ye a mesure de protection fɔlɔ ye. Mais filanan ye min, an ka sanuya matarafa. N'i y'a mɛn soso nɔgɔ ko don dɛ, an ka pinɛ minnu bɛ fili an ka sigidaw la, ani n'an ye an ka dumuni an ka boîte de conserve ninnu, soso in bɛ dogo yen nɔ de ka caya. An kan ka sigida sanuya kosɛbɛ. N'an ka sigida sanuya a ka ca Ala fɛ, olu la an b'olu wele ko jiti u y'an bɛ fɔ tubabukan na, olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn, an ka se k'an sigida sanuya, olu bɛɛ b'an kɛrɛfɛ walasa soso kana se ka taa dogo nin yɔrɔ nin na yen nɔ. Bana in a bɛ lahala jumɛn na a Kayi? Kayi a daminɛ ni sisan cɛ, Kayi mara kɔnɔna na, an y'a ye an sɔmina mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna na. O mɔgɔ 3 ka sɛgɛsɛgɛli kɛra, kelen ta kɔni jaabi bɔra, a fɔra ko a t'o la. Ne bɛ ladilikan di, i bɛ mun de fɔ?
ne bɛ ladilikan di n balima kayikaw ma o de ye bana ni an ka wuli joona an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ joona k'a fɔ n bɛ sumaya min minɛ ayi ni kunkolo bɛ a dimi ni fari ka kala sumaya dɔ de b'a furakɛ ayi n b'a fɔ an balima kayikaw ɲɛna ni min sɔmina yɛrɛ la k'a fɔ n y'a taamasiyɛn mun fɔ n'o de ye farigan ni kunkolodimi gɛlɛn ani kolotugudaw ni fari yɔrɔ bɛɛ b'i dimi n'i sɔmina yɛrɛ la an t'a o pali t'i la i kana pali fura k'i yɛrɛma ten se dɔgɔtɔrɔso la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn an bɛ ka siga min na o de don wa n'o tɛ o de n'an y'o kɛ a ka ca ala fɛ an bɛ dɔ bɔ bana nin na an ka sigida la n'o kɛra sababu fana an bɛ se ka kɔma joona ka furakɛli kɛ joona a kana kasara lase an ma cogo min na n bɛ se k'o kunnafoni kɔnɔ an ka sanuya fana an ka sanuya matarafa an ka sigidaw la nɔgɔ bɛ se ka sigi yɔrɔ fɛ so bɛ se ka bu yɔrɔ fɛn fɛn na an ka se k'an mabolo la an ka se k'o yɔrɔ sanuya kosɛbɛ a ka ca ala fɛ an bɛ se ka bana nin an bɛ se ka yɛrɛ tanga ma. Merci madame. Merci. Alisa ka kɛɲɛ ni dɛngɛbana koɲɛw ye an bɛ taa Bobo Julaso min yɛrɛ la yen nɔ ni bana in b'a la ka cari halisa n'a b'a la ka kɛ kɔnɔgankoba ye maa ba 23 ni bana kofɔlen yera olu de la fɛn min ye maa 1,900 ye olu ladalen do ka fara o kan maa 162 olu de tanyana novembre kalo tile 7 ka kɛɲɛ ni bana kofɔlen ye an bɛ don min na ko bi kɛnɛyasow fa kojugu fɛ banabaatɔ dɔw bɛ u wasado dugumanaw la ni k'u da yen nɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ninnu ye saniya ɲɛmɔgɔw olu bɛ wele bila jamanadenw ma u ka se ka waleyaw matarafa minnu bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ nin bana in fanga la ka bɔ Bobo Julaso Alidi Wederawogo. Dengi bana Bobo Julaso a yi fɔta tɛmɛ ka adamadenw yɛrɛ fana ka faamuyari tɛmɛ a juguya kojugu fɛ ka se ka lɔn a bɛ hadu min na anw filɛ nin ye secteur 21 dɔgɔtɔrɔso la n'an bɛna kuma ni Isa Konate ye min ye anw ka région kɛnɛyasoba ka dalaminɛ ye. Kadi Bobo ka mara la mɔgɔ 24 ni 718 mɔgɔ min ni tora dengera dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o ye mɔgɔ 100 ni 75 o ye Bobo ka mara Bobo marada ye donc o le yira voilà donc deng bɛ mɔgɔ dɔw minɛ olu tɛ se n'a ye dɔgɔtɔrɔso donc olu da taara mɔgɔ dɔw banna a bɛ se ka kɛ deng ye u ma se dɔgɔtɔrɔso la donc olu taara minnu nana dɔgɔtɔrɔso la b'u nomoro le ɲaadi donc mɔgɔ 24 ni 700 ni kɔ. An bɛ dɔgɔtɔrɔso min na senbila yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen banabagatɔw cayani lo layɔrɔ ti dɔw fɛ o ye tafew foni ka la kan mun ye denmisɛnna mɔgɔ ye dɔw lalen do 2 dɔw fana bɛ 3 a filasan yɔrɔ fana jatika o jama kelen de bɛ yen o lɔni lo harana ni bɛɛ bi a ka tuuru kɔnɔna ka se ka filasan o yɔrɔ da lo a ye Natali Sorogo sɔrɔ n'a ye kira do anw fɛ wa bambara kibaruya jɛsɛlaw yɛrɛ senkɔrɔ. F'a ka mɔgɔ conseiller f'a ka a fɔ mɔgɔ ɲɛna bana nin bɛ yɛrɛ la u k'a lɔn ka précaution ta bon u ka entourage u b'a ladon ka ɲɛ parce que ale le ye base nin ye ba n'ale ma kɛ ɲɛnama nin a tɔ nin et puis test nin fana a ka se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ ale le problème ni test nin bɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ o la ni bana n'i y'a ye ni ye symptôme ninnu daminɛna dɔrɔn i bolo ka taa filɛ et puis a b'i minɛ joona quoi. Ni ye Dawuda Sanfole ye dengi bana ba a den na o bɛ fulakɛri kɛra a nana n'a ye yan dɔgɔtɔrɔw k'a kɔlɔsi ka filɛ ni banakisɛ nin bannara. Dengi ne yɛrɛ denmuso sɔrɔ sisan an yɛrɛ b'a traitement dɔ la donc an taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la place ko yɛrɛ kama donc facilement an sɔgɔra ka na n'a ye so kɔnɔ mais médecin dɔ fana b'an fɛ an y'a wele a nana ka to ka perfusion nin kɛ n'a ye ka traitement nin kɛ so sinon vraiment a ma nɔgɔ dɛ dɔgɔtɔrɔ nin yɛrɛ débordé don. Min kɛ ni lo jatigɛ ye bɛɛ ma fila mun tun bɛ mɔgɔw dɛmɛ u ka se ka bana nin kun n'o b'o wele ko vitamine C o nɔgɔyalen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ti sɔrɔla tugun. An bɛna fɔ k'an bɛ tension de stock la vitamine ta côté nin la vitamine C min bɛna générer ka an ka circuit kɔnɔ mais a bɛ se ka faamu ka sababu kɛ mun ye habituellement an bɛ commande bɛ kɛ cogoya min na a bɛ deli ka mi ta a bɛ dɔ de fara a kan ka dɔɔni ka commande wɛrɛ kɛ n'a ye mais comme ni bana nin cunna an kan ni barika min ye a ti deli ka kɛ ten donc o de y'a kɛ bon commande min t'u deli ka kɛ ka na ale côté nin fana na consommation tɛmɛna san tɔw ta kan kojugu. Ora Dawuda Sanfo fɛ
jatigɛ a sera dan na sisan. An nana to k'a mɛn sisan ko fila nin bɛ mankera donc a kɛlen bɛ jatigɛ ko ye donc bana min don a dobi yɔrɔ bɛɛ la donc ni réactif ni dobi mankera nin sisan vraiment saranya ko lo a bɛ se k'i minɛ ka sɔrɔ k'i minɛ n'a ye sɔrɔ k'i minɛ b'a kɛ n'a yɛrɛ ma deli k'i minɛ n'a ye mɔgɔ min minɛ fila yɛrɛ bɛ yen mɔgɔ bɛ sara ne fɔ même yɛrɛ an bɔra kaburu to yɛrɛ ma tɛmɛ tile 5 kan n'i taara ka taa bi sini n'i taara I bɛ taa sɔrɔ a taara min na a bɛ taa 200 mètres la mɔgɔ bɛ sara I b'a kuma marabatigɛ donc ça veut dire saranya lo quoi. Dengi bana ni a kɔni ka gɛlɛ nka tanga cogo baara k'a bɔ a ma. Dr Isa Konate ale b'olo fɔra an ɲɛna. Kelen n'a biyara kan ka moli kɛ I bɛ faniburu jan don n'o ka gɛlɛn mɔgɔ ma turu dɔw bɛ u b'a fiyɛ mɔgɔ fari kan voilà répulsif n'o min bɛ soso bɛn I bɛ ale mɔyi yɛrɛ la u bɛ wele moustiquaire duguma ka fara ɲɔgɔn mais ni jamakuru ko don fo bɛɛ ka sigidaw saniya soso nugu bɛ kili tɔtɔ yɔrɔ min na an b'o wele gîte larvaire fo ko o gîte nugu le cɛncɛn a bɛ se ka kɛ pine kolon ye a bɛ kɛ garibu gongo ye a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ fɛn fɛn ji bɛ se ka don a kɔnɔ dɔɔni n'olu sera ka nɔgɔya sigidaw la soso nin yɛrɛ bɛ taa. Bi Bobo Julaso bɛɛ sigini lo ni jatigɛ ani yɛrɛ ɲini ye mɔgɔ t'a lɔn a bɛ se ale ma lon min na tugun Halidu Wederaw ko VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. I n'a fɔ ladalako la farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen mina lase Siyaka Tarawele fɛ. Senantolanta bunagun kan denmisɛnnin kunda diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ denmisɛnninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan cɛmanninw ko don Indonésie jamana kan Mali b'a ka boko sabanan tan bi alamisadonya in na novembre kalo in tile 16 san 2023 sɔɔni ni nɛgɛ 9 dana gosira Mali heure la o bɛ bɛn Indonésie nɛgɛ 16 ma Canada ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Mali b'a fɛ ka to tulo na fɔ ka sebaya de sɔrɔ Canada kan ka da kan boko fila la Mali ye se 1 sɔrɔ ani bingo 1 Uzbekistan boko fila la se 1 ani bingo 1 Canada boko fila bingo 2 Espagne boko fila sebaya 2 o ye Mali ka kulu jamanaw ye. Sekou Kone Mali défenseur kɔfɛ ma ka fɔ la ɲɔgɔndan in nafa ka bon kosɛbɛ fo se de ka sɔrɔ. An labɛnnen don match in kɔni an b'a tan comme final quoi droit an bolo ka ci yɛrɛ an bɛ gagner yɛrɛ motivation bɛɛ motivelen don moral ça va walahi n'Ala sɔnna ma an bɛ layuru ta an bɛ gagner an bɛ qualifier o yɛrɛ de objectif yɛrɛ wa an bɛ coupe in ta an bɛ na n'Ala sɔnna. Mamadou Bari Mali attaquant ɲɛfɛma y'a yira se sɔrɔli Mali ma jagoya don. Bɔra ka deur entraînement kɛ concentré len don a kan 100% pour que ka match in entamer an mago bɛ victoire dɔrɔn de la n'Ala sɔnna ma Maliens kan dɛmɛ don an bɛ victoire kɛ on est soudés entraîneur staffu ye baara kɛ u y'an muralu fara ɲɔgɔn kan an ka concentré mun bɛ ka na pour que an ka yira an ye bari bila sanfɛla la pour que an ka se ka to yen mɔgɔw ka danaya to an kan objectif ye kelen de a tɛ changer o an nagu ye kubu talile a n'a sɔrɔ i bɛ bɛn ni obstacle dɔw ye a bɛ gɛlɛya mais n'Ala sɔnna ma an tɛna bila. Sumaila Kulibali Mali degeli karamɔgɔ dan b'a la ko se bɛ sɔrɔ Canada ɲɛkɔrɔ o hakilina de fɔra Mali sirantɔrɔntɔrɔ denmisɛnw ye a ka fɔ la. On va essayer de gagner les 3 points synonyme de qualification c'est une match important comme tous les autres matchs qu'on a joué et puis voilà on va foncer on a récupéré moral kay. Kumakan nunu cira an ma Zi Ibrahim Kulibali fɛ ale ka baara ɲɛsin bɛ kunnafoniya ko ma Mali sirantɔrɔntan fédération na a bɛ kɛnɛ kan Indonésie Canada Mali an ka ɲɔgɔndan jaabi ma kɔnɔ VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔna ko min mana kɛ u la jango an bɛ waati min na I ko sisan. VOA Bamaran lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ni minnu bɛ ka lamɛnni kɛ ne tɔgɔ ye Jibril Sidibe ne bɛ bɔ Wasolo yan foli la cikan mun bɛ ne bolo fɔlɔfɔlɔ n bɛ kɔn ka an ka sɔrɔlasiw fo k'u fo k'u kulunce ko an b'u kɔ nka Ala de ye olu garijɛ do tenni na Ala ma an garijɛ do tenni na mais surasiw ka da o kunna a mana fɔ lolon k'a fɔ ko Mali mako bɛ jeunes na minnu si bɛ san 40 bɔ anw yɛrɛ fana bɛ fara a kan ni mɔgɔ fɔlɔ min tɔgɔ bɛ sɛbɛn o bɛ kɛ ne yɛrɛ fɔlɔ ye an ka marabolo kɔnɔna na o kosɔn n bɛ ci lase Kidalikaw ma minnu bɛ k'a lamɛn nin waati in na tiɲɛ de don saya ka gɛlɛn jalakili ma nka ko mun fana kɛra Kidal bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni bɛ Kidal de kɔ kan nin waati in na fo an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ jamana fan bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ MINUSMA tun bɛ Kidali sigi yɔrɔ min na n'o ye kan kɔnɔna mun ye tɔrɔdasiw ka minanbila yɔrɔ mun bɛ civilisé
ni sorodasi minisuma y'u ka minanw ta civil karato jɔn b'i bori k'u lɔ o lɔ yɔrɔw la i dun b'a dɔn k'a fɔ ko n'a tala dɔrɔn Mali n'i b'a kan ka don sisan k'i sigi yen nɔ ka an fɛrɛ ma sigi k'an cɛbaya sigi k'an cɛ kunya sigi. Assalamu alaikum viwa bamara lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Saga Goyitaro Kaba Buguni n sigiyɔrɔ bɛnnen don Faragara commune ma n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen viwa bamara lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ transition mɔgɔw fo kosɛbɛ o ka hakilina ɲumanw na an b'o kɔ bi an b'o kɔ sini ka ɲɛsin Kidali minɛli ma ne ka laseli bɛ ka ɲɛsin Kidali minɛli ma n b'a ɲini u fɛ u ye hakilina min ta Kidali minɛli la halisa u ka taa fɛ o kana mɔgɔ si lamɛn sigikafɔ bɛ kɛ mɛ sigikafɔ kuma tɛ ni ɛri bɛɛ ni hakilina don ne kɔni fɛ kɔni n'u b'a fɛ u ka an b'u kɔ cogo min na u ka jija u ka jɔ an jigi kɔrɔ u kana bɔ an jigi kɔrɔ u ka Kidali minɛ min fɔra ko civil ko drone ye bombarder kɛ ko civil sara civil ma sara civil mun bɛ taa i bɔ MINUSMA ka kan kɔnɔ civil tɛ o bɛɛ banbagaciw kelen de ni min kɔni bɛɛ sigikafɔ kɔni o kana sigikafɔ ɲini nin ko in na bilen ne fɛ kɔni u ka taa fɛ ni Kidali minɛna ka ban n'u Mali sɔrɔsiw sera ka sigi kanu bɛɛ kɔnɔ donc sɔrɔ min mako bɛ sigikafɔ la o bɛ na o bɛ sigi ka kuma mais nin cogo in na tan sigikafɔ tuma tɛmɛnna tuma bɛɛ u bɛ wele sigikafɔ mais o tɛ na n b'a ɲini transition mɔgɔw fɛ halisa u bɛɛ ka taa ni hakilina min halisa Ala ka taa ɲɛ o ka taa nin taasira kelen fɛ sigikafɔ kɔni tuma bɛɛ ko an ka sigi ka kuma de bɛ na ni ko caman tiɲɛni wa a bɛ na ni ko caman dilanli fana mais ni heure in tɛ sigi ka kuma ye n ka foli bɛ viwa bamara lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen. Ne balima ani su VO Afrique VO Mali kura lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ne kɔni bɛ min ɲɛfɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye u bɛ baara la an ɲɛ bɛ u nɔ na u nɔ ka ɲi mais an bɛ fɛn min fɔ ka gɛlɛya u ye jamana o jamana bɛ yen n'i bɛ fɛ i ka jamana ka taga ɲɛfɛ jamana kanw a k'o don matarafa n'a ye kanw matarafa tubabukan hakɛ min bɛ fɔ kuma ninnu ɲɛfɔ olu ya anw minnu tɛ tubabukan mɛn donc farafinna ya Mali kɔnɔ yan an bɛɛ bi nɔ dɔw bɛ tubabukan mɛn dɔw tɛ tubabukan mɛn mais o n'a tagabolo fɛn o fɛn ni kɔni fɔra ko ka jamana ka hɔrɔnya segin a ma u b'u hakili to kanko la tubabukan hakɛ min bɛ fɔ ka kunnafoniw ɲɛfɔ o la o hakɛ de tɛ kɛ bamanankan na o de b'an tɔɔrɔ dɔɔnin n'u sera k'u hakili to la kunnafoni fɛn o fɛn bɛ di tubabukan na a y'a di bamanankan na o fana bɛ an nɔfɛ mɔgɔw da la kosɛbɛ ka taa fɛ nin ne ka folikan ye Burama Jakite don ka bɔ Nciba Daban commune la voilà an ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 105 ok merci. Ni sɔgɔma viwa bamanan mɔgɔ kɛ sira ne tɔgɔ Ali Sangare ka bɔ Wasolo ne b'a ka kunnafoni na vraiment ka kunnafoni tagabolo ka ɲi ka kunnafoni ka ɲi yɛrɛ ne kɔni ta hakilina min ye Maliko la kɔni kunnafoni dilaw kɔni ka fanfɛla ye parce que kunnafoni dila bɛɛ tɛ kelen ni kunnafoni dila dɔw bɛ yen vraiment tiɲɛ yɛrɛ la dɔw bɛ mɔgɔ hakili cawu ka sigi yɔrɔw la parce que dɔw b'a fɔ k'a juguya dɔw b'a fɔ k'a ɲa minnu b'a fɔ k'a juguya ninnu a bɛ jouer la mɔgɔ yɛrɛ kan yɛrɛ de tiɲɛ ka fisa a bɛ jouer la mɔgɔ kan yɛrɛ de fo ka fɛɛrɛ kɛ o la dɔɔnin u bɛ kunnafoni di a di cogo ɲuman na mais ka kunnafoni kɛ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ na a ma nɔgɔn quoi. Fufu kelen 20 24 47 16 o nɛgɛjuru sira labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye minnu b'a fɛ ka cikan to an ye aw ka hamina ni jɔrɔna ko olu fɔli na sira la nka a laɲininen don aw fɛ aw k'aw tɔgɔ n'aw sigiraw fɔ fɔlɔ sɔni aw ka kuma daminɛ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka ye a ka d'an ye k'aw fana ka cikanw lasɔrɔ. Nin bɛ dansigi an ka bi alamisadon novembre kalo tile 16 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seyinabu Ciro yɛrɛ fɛ sini jumadon ni waati kelen in na ni o bɛ tali kɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛnin kɔ ni sanga 30 ye an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ kokura aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw olu fɔli na sira la nka ɲan'o cɛ an bɛ k'an bɛ boloda aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di.